CEDEAO maaw ka lajɛrɛ min kɛra i ka dɔn ka fɔ kari tɛmɛnen juillet kalo tile 3 ɲangini minnu n'olu tun bɛ Mali kan kabini janvier kalo tile 9 o ɲanginiw o fanbaw olu kɔni o wulila nka CEDEAO maaw ka sɛbɛnfura min bɔra ni lajɛrɛ in kɔfɛ kunun tɛnɛ u y'a yira ka fɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw sɔrɔsiw ani magansanw olu kɔni u tɛ se k'u kanbɔ kalafili nɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnyala ka kɛ jamana ɲama ye o kuma fɔlen i ka dɔn ka fɔ an y'a ye ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ malidenw kɔni bɛɛ bi k'i hakilinata di a ko la o la sa Ɲajala Keyita an ye ale ɲininka ale hakilinata ye jumɛn ye nin ko in na an k'a lamɛn. On a hakilinata ye min ye o la parce que a fɔra sarti kɔnɔ depuis k'u tɛ se ka présenter ne bolo bon sarti y'a fɔ donc foyi yɛrɛ tɛ yen min bɛ se k'o yamaruya ka présenter donc CEDEAO jɔ dɔw k'o kuma fɔ o tiɲɛ de ye o ça c'est vrai voilà. Donc e bolo o tɛ mankan ko ye. O tɛ mankan ko ye o man ka kɛ mankan ko foyi ye voilà ninnu si man ka présenter bilen a man ka kɛ mankan ko foyi ye. Ni Ɲajala Keyita ale ni CEDEAO maaw ka yeta o ye kelen ye i ka dɔn ka fɔ karamɔgɔ Danbele ale bolo i ka dɔn ka fɔ CEDEAO ka nin kuma in kuma jɔlen tɛ sabula malidenw de kan ka i ka dɔn ka fɔ a dɔn maa mun ka d'u ye ka o sugandi CEDEAO man k'o fɔ wa sarti min n'u kɛlen don ka o kɛ u ka baara sinsinna ye o bɛ se ka i ka dɔn ka fɔ yɛlɛma karamɔgɔ Danbele an ka ale lamɛn. I ye k'a fɔ ko an ka ni fanga mɔgɔ min bɛ fanga na sisan k'u tɛ se ka présenter. Bon ne kɔni fɛ kuma de do fɔlɔ kuma de do parce que CEDEAO tɛna an ka jamana diriger ka kɛ an sago ye an mago bɛ an ka jamana na mɔgɔ min bɛ se ka kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye an b'o de choisir donc an kɔni b'a to fo waati ka se ko caman bɛ yen waati mana se ko caman bɛ yen mɔgɔ tɛ min kalama o bɛna kɛ voilà bon a dan ye dɔrɔn Asimi waati ka se dɔrɔn Asimi k'a fɔ k'a bɔra fanga na a ka fanga bila a ka taa préparer a bɛ kɛ i n'a fɔ civil i n'a fɔ maliden tout simple. Donc avec campagne kɛ ni malidenw y'a ta banna ni malidenw yɛrɛ m'a ta ayiwa o y'u balen. Ni hakilina fila bɛɛ lajɛlen kɔfɛ i ka dɔn ka fɔ maliden wɛrɛw bɛ yen olu bolo an bɛ wagati min na sisan o ye kɛlɛ wagati de ye a ka kan hali ni CEDEAO ka kuma tɛ cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ni olu caman ye sɔrɔsiw ye i ka dɔn ka fɔ u ka fanga di i ka dɔn ka fɔ jamanadenw ma mun ye jamana basigili ye k'u ɲɛsin o baara ma Ende Onbotimbe an ka ale lamɛn. Fɛ kumakan don. Bon hali ni mɔgɔ b'a fɔ kuranɛ kolo olu de y'a fɔ de sinon CEDEAO ma da mɔgɔ si ma b'o da o ka charte kɔnɔ olu ko non non ni kɛra transition premier ministre ou ni kɛra transition président ye i tɛna se ka i yɛrɛ présenter an y'a ye loi électorale la yɔrɔnin dɔ bɛ o yɔrɔnin bɔ ma ko n'i b'a fɛ ka présenter i bɛ démissionner an bɛ kɛlɛ de kɔnɔ militaire man ka ni nin banna u ka taa kɛlɛ kɛ olu kan ka fɛn kɛ mais u k'a to civil bolo k'u ka ɲɛsin u ka sécurisation ma mais n'a fɔra aw yɛrɛ bɛ ni an bɛ jamana in kɔnɔ et puis aw ye militaire gradé ye et n'a fɔra sisan aw ye nin kɛ ka tila ka nin ban aw ye fɛn bɛɛ dɔn yanni aw ka taa kɛlɛ ban a bɛ tila k'a fɔ k'a bɛna aw yɛrɛ présenter donc ne hakili la o yɔrɔ la CEDEAO b'a jɔ fɛ bi CEDEAO b'a jɔ fɛ sini parce que olu ka kumakan don o kan ka bato. Mun ye jamana ɲɛmaaw ye i ka dɔn ka fɔ CEDEAO ka sɛbɛnfura bɔlen kɔfɛ olu yɛrɛ ye sɛbɛnfura bɔ o sɛbɛnfura kɔnɔ u da ma se nin yɔrɔ ma i ka dɔn mun ye folikan ye u ye o ɲɛsin CEDEAO ɲɛmaaw ma ani jamana minnu n'olu ye Mali dɛmɛ k'a to ɲanginiw b'a kan wagati min na Mohamed Daɲoko VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamako.